Neche Bama nyare chani musodem sani makoroba Renouveau FM kanumbaga u maliko no maliko kan Au bela jele au ni sogma Kle hera alaka di ankelgele nama Alaka jimana imbaski Jimana mrabaga u mbe au fo Jimana tafanga alaka di Émission faso kunkan kene sigira faso denw ka kuma di awma anga nyongona me faso murabagaw ka keta ke ko nyongon kono u ka fota kera jumay aw ye kolosili ke aw ye meninke faso denw beni joro do faso jola anga nyongon blasra kene adabo kuyo oye mogo kote parti côté Malikodu Malion ne badeo oni soma nkanumbaga oni soma Renouveau FM kanumbaga oni soma andona faso kungan kele kono brigo kaw kawfo sira kono makro ani goroka awfo karta kaw ka awfo fladugo kaw ka awfo fladugo apeka fu chede a bela jele président Mamadou Zoumana Sidibé Kassaru ka o bela jele fo nema FM sogole ma na sanga inkono ambu fo kata se radio islamique ma kolokani isuf afene sogole me ana amba fo kenen kono kadon kati komana fode kone amba fo katika uka sinka au fo nga golo masiri tabaw mali kono sorosi fra gendarme kan garde ni police protection civile douane aux forêts ka aw bela jelen fo chakoroba bela menna maya samake kati anaka demaya javia kalande bela jele kati ka aw fo nega muskoroba be kala men ke sanga kono madame Doumbia Doumbia be kati ani sokoma commandant Christophe Damlé abella menina ambafo kata se madame Damlé Fatmata Dauma lieutenant Seba Jarabe lieutenant Chagna Sibibe anaka dembaya katika aufo DCS Allah capitaine Abdraman So ana jejongon bela jele direction centrale du service des armées katika ukasenka aufo ka wolimando Jenaba Traoré bella menna sanga kono kati ka au bela jele foko alaka kanuntu Kuluba Madame Fanta Maïgabe Kadji État-major la générale de division Ibrahima Dairou Damlé Ntogomaini Sogoma Madame la ministre des Transports et des Infrastructures Madame Damlé Madina Sissou Ini Sogoma État-major la Général Salifou Traoré Kenen Kono Amba Fo Ana Djengon Bela Djele attaché Madou Doumbia Bela Menna Sanga Kono Direction générale de la protection civile lieutenant-colonel Ishaka avec la menina sangen qu'on amba fenefu kabalane ka chikroba be femi adjudant chef à la retraite ya Doumbia naka demaya kabalamba fu kadon cour suprême na neka chikroba yi avec la fien bola sangen kono Alou Badra Nana Kassé, Monsieur le Président Nissouma, membre du Conseil de la Transition, Conseil national de la Transition, avec Alafien Bo Sangain Kono, Kiri Bundakunka, avec Fo Nazaraka Nako, ce sont des références. Otefo Beire, Madamado, Nouye Tabiaoudi, Misaliaoudou. Uka kewalula o sente kelena neka nyema be draman alukone amba fukenen kono ka walimando direction générale des douanes du Mali Mamé Doukra ana djengon bela jele oni sokoma Chele Amadou Tungara be Javia
kalandenw cɛlɛ Amadou Togola ka aw bɛɛ lajɛlen fo ka tungara apidom na Madou Diallo be Dr Madou Diallo abe apidom na kata se Idrissa Watrama falajɛ an b'u bɛɛ lajɛlen fo n'u y'an kanubaw ye ka ɲini sanga in kɔnɔ Madame Kulibali Bintu Napo a tɛgɛ bɛ nɛgɛ la ne tɔgɔ Sori Ibrahima Diallo bi kumakan a tɛna caya an bɛ hakili jigin kɛ sabula an da bɛna se kibaruya 4 ma faso kunkan bɛ kuma di fasodenw ma jamana bɛ cogo min na bi jamana kɔnɔdenw aw ka yeta kɛra jumɛn ye bilasiralikan bɛ se ka kɛ jumɛn ye an bɛ hakili jigin kɛ ko kunun fɛn min ye procureur an bɛ se ka fɔ juge de commune 3 la juge de commune 3 la juge d'instruction mun bɛ weleli kɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ka maaw lamɛn san 2020 juillet kalo la a tile 11 ka taa se tile 12 ma maa dɔw fagara Badilabugu imam Diko ka misiri la maa dɔw fagara Badilabugu imam Diko a ka so maa 10 kɔ jamana ɲagamina a wagati la maa caman de fatura maa caman jogina civiliw la ani lakana tigilamɔgɔw wɛrɛ la wuli kɛra ko ka kibaruya jɛlen ka di maa minnu ye kɛwale ninnu kɛ k'u ka u ka kɛwale u ka taa jaabi sariya tigilamɔgɔw na kɔrɔ sɛgɛsɛgɛliw dabɔra commune 3 tribunal fɛ sɛgɛsɛgɛli a bɛ senna a mɛnna a nana se a kuncɛyɔrɔ la kunu an bɛ bɔ min kalama finitigilakaw kɛrɛnkɛrɛnyala commandant de la Forsat commissaire divisionnaire Oumar Samake gafe dara ale ka a bɛ fɔ min ma ko mandat de dépôt ko a ka taa kasobonba la yanni kiri tɔ kun ka cɛ ka taa se kiri do ma kibaruya minnu n'an wulila ka ɲini n'an y'a sɔrɔ an y'a ye k'a fɔ sanga in kɔnɔ maa caman de lamɛnna nin kɛwale in kɔnɔ finitigilaka dɔw kunu juge ye papier da u kan k'u bila ka taa kasobonba la dɔw taara ka na min ye maaw degun commandant de Forsat a y'a yira k'a fɔ ale kɔni ale tɛ ban sabula sariya ye sariya ye ni sariya tigilamɔgɔw n'u ye gafe d'ale ma ko a ka taa jabili kɛ ale bɛ taa a taara ka taa jabili kɛ jabili la banna kasola taga ma polisiw ka syndicat jɛkulu minnu bɛ a bɛ syndicat 10 kɔ bɔ u ye wele bila ɲɔgɔn ma ka se groupement mobile de la sécurité la ne ba i tɛ sɔrɔ i minɛ fɔlɔ an ka taa ni Bazumana ye sɔrɔ i minɛ ɲɔ ka cɛbugu la syndicat jɛkulu caman taara i ka fɔnya ba la jeunesse u ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen k'i kun da kasabuba kan u taara u ka nisɔngoya yira polisiw bɔra polisiw bɛ lakana tigilamɔgɔw polisiw bɛ yɔrɔ yɔrɔ ka ti fara Bamakɔ ma ka taa se Kulukɔrɔ ma u surula jeunesse kan k'i kun da kasabuba kan k'u b'a fɛ commandant Oumar Samake commissaire divisionnaire Oumar Samake n'ale de tun ye Forsati commandant ye ko a bɛ kaso la ko ka labɔ ko jiginna maa caman na kɛrɛnkɛrɛnyala u ka ɲɛmaa min bɛ yen n'o ye directeur général de la police ye ko directeur général de la police damakasi fɛn taara ka da polisiw ka a nalen tile kana bila bi la k'olu bɛ min kɔlɔsi k'u bɛ taa directement kasobo de la kasobonba k'u y'a ye k'a fɔ sariya bɛ ka sɔsɔ sabula a wagati yɛrɛ la falu ninnu bɛ kɛ wagati min na maa min kun bɛ yen ko tigilamɔgɔ ko o bɛ cour constitutionnelle la bi ɲɛmɔgɔya la nin fagali wagati la maa min kun bɛ
i ka faamuya lakana yɛrɛ kunna Mali kɔnɔ parce que ministre kun tɛ a waati la ko maa min kun bɛ lakana kunna Mali kɔnɔ o tigilamɔgɔ ko bɛ cour constitutionnelle la bi ko olu fɛ yen finitigilakaw fɛ yen ni ordre dira i b'a exécuter de ko ka commandant de talen filɛ kaso la olu ka ɲɛmaa n'o ye directeur général de la police ye a ma wuli ka foyi kɛ ko ɲadonna bɛ ka kɛ olu la ko sariya bɛ ka taa fankelen ma olu la ne bɛ ka u ka kumaw de lakali k'u tɛ jɛn n'a ye polisiw bɔra i b'a fɔ dakɔnɔɲi polisiw bɔra kunu i b'a fɔ didenw ka Bamakɔ bɔlɔn bɛɛ lajɛlen minɛ ka daminɛ jeunesse da la fo Kasomuba da ka bɔ Kasomuba da la fo jeunesse da la u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko an ka hakili to a la diɲɛlatigɛ la fɛn min ka jugu Mali yɛrɛ sariya sunba yɛrɛ la fiyewu ni sariya tɛ jɛn n'a ye hali ɲina ko san 100 ko o ye coup d'état de ye ko le coup d'état est un crime imprescriptible hali san 10 san 20 san 30 san 100 ko n'i ma amnistier ni yafama k'i ma k'i bɛ taa o kaso kɛ ko sariya sɔsɔra ko sariya sɔsɔbagaw yɛrɛ fɛnɛ ko olu bɛ fanga la ko kuma k'olu ta kɛra a la jumɛn ye polisiw ye kuma caman fɔ kunun dɛ ne teriw don n kun b'u cɛla mais n ma sɔn ka kuma buru tengu ma la n taara ka yeli kɛ ka mɛnni kɛ ka lakali kɛ sɔgɔmada in na n bɛna kuma di aw ma commissaire divisionnaire Omar Samake a n'a jɛɲɔgɔnw fɛn min ye kasobonba ye o kɔni u y'u bolo bɔ a kana an ka jamana marabagaw bɛ Asimi a n'a ka jɛɲɔgɔnw monsieur le président de la transition a ma kuma monsieur le juge ministre de la justice des droits de l'homme garde des sceaux a ma kuma monsieur le premier ministre a ma kuma nin bɛɛ lajɛlen bannen kɔ Asimi ye ministre wele k'u ka ɲɔgɔn sɔrɔ teliyala Kati u ka taa lajɛrɛ kɛ ɲɛfɔli kɛ a ye min kɛra a ka faamu o lajɛrɛ ma kun cɛ an ɲɛna n balimaw ne tɛ hakili jigin ye an kɔni bɛ min fɔ nin ko in na dɔnnikɛlaba dɔ ko jamana k'a fɔ ko sariya tɛ timɛ a jamana kɔnɔ ko o ni kungo kɔnɔ mɔgɔw ma jan ɲɔgɔn na dɛ jamana n'i bɛ ɲɛta nɔfɛ i ye sariya minnu sigi sen kan i jija i ka sariya ninnu timɛ ko jamana mako bɛɛ o de la mais jamana mako tɛ maa la maa min tuma bɛɛ n'i bɛ misili bɔ ko kɔlɔsi dun kɛra pour que i ka lamɛn an fɛ Mali la yan pour que ko ka to i ta la f'i ka wuli ni jama ye f'i k'i miskili i ko de yira fanga la ko de kɔlɔsila Mali kɔnɔ an bɛna to nin kɔnɔ Asimi monsieur le président i kɔlɔsi kosɛbɛ fanga in kɔlɔsi namasafara de fililen don senkɔrɔla la sen dara k'a tɛrɛntɛra fanga kelekula ala k'an kisi o ma ala k'an natɛ jɛnya mais min bɛ ka kɛ bi a ɲini i ka faamuya ko politiki mɔgɔ caman bɛ kaso la bi kiri ka laɲini kɔnɔ sabula kiri ko olu tunu ka baara bila maa ye an bɛ démocratie de la fanga tigilamɔgɔw bɛ sariya tabagaw o tigilamɔgɔw bɛ sariya lawaleya tigilamɔgɔw bɛ kunnafonidilaw fana olu fana bɛ nin bɛɛ bɛ démocratie kɔnɔ ko bɛɛ ka to i ka rôle kɔnɔ kiri ko k'ale tɛna ka baara jɔ an bɛ o kɛ ka nin kuma in kun cɛ n bɛna kuma di aw ma fasodenw maa dɔw fana wulila nin kunɲɔgɔn in kɔnɔ ko dɔw bɛ kaso la k'u u n'u o man kan ko Bubey bɛ kasoboba la k'a a n'a a man kan ko maa wɛrɛw bɛ yen ko polisiw bɔra kunun dɛ ko n'a fɔra ko bɛɛ k'i ka mɔgɔ labɔ ko jamana bɛ marché wa Bubey taara kaso la ko mun de kɛra général de division Yamusa Kamara a y'an hakili lajigin
amena kuma di ama sangani kono yano che ko kalafili fene ko kuma gwane be jamana in kono ko ni jete mine kala transition to ka tete me kalo woro kamble ko kalafili be se ka kewa o anga doni kela u fene olu hakili jigabo ka blasralu ke amba kunche ni anga avion min na sanedo na bloquer lembe Espagne malien faso den judo kala ini kono asimi anga kramogo chakoroba aya video do blane kun so ako jalo ijija jamana murabaga ukani me ne makote warla de makote tokola anga chakoroba ina me bintu ni la me sabatile do le vieux magicien avait donné que trobula avait dolula aye blasralike ko anga hakilito alla ko jamana marabago ki hakilito alla kala fliko kuma be anga kuma di chakroba ma ambetla kana adama fombala ka kunche ika fumya bala anga chakroba e général de division ya Musa Kamara ka damne février kalo aywa le 19 février 2021 ka tabla fo février wara 18 février 2022 au frontière à Manogo. Mi fait qu'à fond, il y en a 2022, t'es voté que Sanye ka pharmacie. Sabu, 100 000 do, à quel kacha, 100 000 do, à quel gagné mon boulot, 100 000 do, wara 100 do, nyomine 100 do, ou mercure fana, ou ben malien be opposé, sabu malien ka fanga dira uma ka be jeudi ma. Donc, doni kononana, namada wati kola, aya laje, ni be fendo PC, misali la, est-ce que fanga minta la, kilo bi sonko poids diwa? Non. Donc, monsieur ka dadlu doke, ka dofara kilo kemekan, a yeleto baskili kan, ou dadlu ba ubuloa? Non. Fois min be borola, ni yo da baskili kan, abo de di. Donc, mogo bitani jurumuni baraji minu ye lahara, obo choko kele na wadien fana biti. Ni femi mabe a wati madron a teseka a tenya fanga sigida ube a san ube donc nan kumba to antala afima laje kabaka politicien o torashi o ay bala dron jamana be mara tugo de awde bo nyedo mais ay pan 2022 kuna anga do 2023 ko février 2022 mana 23 no dafara le 19 février 2023 no dafara kaba kata ola safo février 2024 au frontière bekono nantira ka pharmacie o ba soro ambe maison 4 kono do jagi ka jatela o ba soro ambe cancer kono wallahi ni mbasake min sigila o san kono o be sanga jamana kono koro o be sa koro sababu be kula. Donc, même misali dama dauma aka famu dolo kote jina moriya e ka foko ibe ala wele est-ce que aw be mo soro mimi sega ala wele kan dene yele maka ke sibiriyo est-ce que abe mo soro mimi seka somnya ka ala deli somnya ka ke klima yo est-ce que abe mo soro mimi do ka wiye mimi ala deli ke ka seka kleke shuyo. Donc, en cas son wati donima ko donu fade ye oye folo. Ode ya to de umbi nyongo dan, ode ya to mauda kan bora nyongo. Okuma akadala mo kote folo de men e wati kode. Ni abe fama nyini, ay fama nyini mo la minu bangina kake cancer, walma akake bélier, walma akake balance, walma akake capricorne, walma akake verseau. O jamakulu duru no doya ka jamana maraka beni wati nyumae aka jamana be basi nite futne inde mo bolo ko yebele don de bina sabali karsa e ka sabali nanya ke ka ba wati ma ala be dusu suma ne kono kunti fe voter ka ke 2022 kono année de tigri kono amandinye oh ay kuma in kulungulu ka se nyemo ma ne ma fa ka wardine ma ne re fato de ndode mais naye ne lame ka barake naye wala jamana bi lafiya
anw se ko ye o de a y'a bɔ waati jugu kɔrɔ a y'a kɛ waati ɲuman na minnu ko waati ko t'i tiɲɛ ye o fana ye olu bɛ jamana kɔnɔ baasi t'o la mais a ye jamana dɔnnibaaw bɛɛ lamɛn a ka baara kɛ ni bɛɛ ta ye ka filɛ n'a hakili la dɔn man kɛra tɔw t'a la sa o ni kuranna don o kalala o ni bibili don olu bɛɛ ye dugawu kɛ o ni ayiwa laadala kow don laadala yɔrɔw sɔnna o fɛn caman kɛra jamana in kama bɛɛ kamana ganna sa o an bɛɛ kamana ganlen don vraiment donc a y'anw yɛrɛ lamɛn ten sa dɛ a ye waati ko kɔlɔsi ka filɛ a ka kow pousser ka don waati ɲumanw kɔnɔ hali n'a bɛna voter kɛ ni voter kɛra ni président min fɛnna a ye don ɲuman ɲini a ye waati ɲuman ɲini a ka président sigi n'a ye président sigi dans le mois de juillet a bi sɔn n'a y'a sigi dans le mois d'avril octobre janvier février nin kalo 5 n'a y'a ka masakɛ sigiw bila nin waatiw kɔnɔ ka dolo karamɔgɔw lamɛn ka donduma ta o kɔnɔ a ka jamana bɛ ɲɛ tubabu m'an da ni gansan ye dɛ tubabu bɛ ko k'a waati la n'a y'a sɔrɔ dolo karamɔgɔw bɛ a kalama u ye se sɔrɔ an ka président fɛn o fɛn kan yan a y'a bɛɛ kɔlɔsi y'a kɛ waati min na Thomas Sankara fagala waati min na Kadafi fagala waati min na a bɛɛ sɛbɛnlen bɛ an bolo an y'a bɛɛ kun dɔn wa u ti wuli mɔgɔ nɔfɛ n'u ɲɛna tuma tɛ wa n bɛ min fɔ aw ɲɛna n'i bɛ ko ko dilan n'a y'a waati jɛn dɔrɔn a tɛ sɔn sabu waatiw de programme bɛ Ala bolo ni nin kɛra nin bɛ kɛ nin ka kɛ dolo in ka nin kɛ dolo in ka nin kɛ o de bɛ yen donc masaya sigilen don so 5 in de kɔnɔ ni masaya bɔra o kɔnɔ ka bɛn ni waati wɛrɛ ye o masaya tɛ si sɔrɔ wa a mɔgɔw fana bɛ yen mɔgɔ minnu bangena ka bɛn n'a waatiw ye an tɛna se k'o ɲɛfɔ aw ye parce que bɛn ti k'o kan mais a y'a kɛ Ala kama a y'a kɛ faso kama a y'a kɛ a ka masaya kama n'a b'a fɛ jamana ka lafiya a ye voté pousser ka taa 2023 kɔnɔ o de ye anw se ye n tɛ saraka fɔw ye n tɛ foyi fɔw ye saraka ko tɛ foyi tɛ saraka caman bɔra sa o ne yɛrɛ ye turabudala ye ne ye dolo karamɔgɔ ye n bɛ saraka dɔn mais ne tɛna saraka d'aw ma ne kɔni fɛ a ye waati respecté an k'o lajɛ ni ɲinanta kɛra ni nata in kɛra 2023 kɔnɔ n'o jaabi bɔra min na a bɛ dolo karamɔgɔw fana se u dan na sabu a bɔra bɛɛ fɛ sa o dugawu don karamɔgɔw bɛɛ ye maabaw bɛɛ ye Ala ka maa kanulenw bɛɛ y'i ta kɛ mais Ala tɛna a ka waati falen ko maa dɔ ka bon koyi ne b'o fɔ aw ɲɛna siɲɛ caman don jumɛn tile bɛ teliya ko parce que kungo bɛ a ka maaba dɔ da la don jumɛn na su bɛ sumaya ko parce que ko kungo dɔ bɛ a ka maaba dɔ da la ou bien tile b'a yɛrɛ bonya ko parce que bi ye maaba ka don ye an k'a to tile ka dɔɔnin kɛ o ko ka ɲa non waati minnu sumana ka di programme na Ala fɛ mɛlɛkɛw ma baarakɛminɛw ma a banna foyi tɛ se ka foyi yɛlɛma o de ye dakan ye o la n'i y'a ye sɔmiya mana se an bɛ sɛnɛ kɛ a bɛ ɲa tilema mana bɔ an bɛ ko wɛrɛ kɛ waati bɛɛ n'a ka baara don wa denw bɛɛ bɛ na waatiw de kɔnɔ wa o de y'a to bɛɛ n'i ka baara don diɲɛ kɔnɔ masaya kɔni min dolo karamɔgɔ bɛɛ bɛnna min kan ni ɲiniliw bɛɛ y'o fɔ an ɲɛna ni so 5 ni a ka fanga sigi tuma y'o jɛn a ma nɔgɔn wa dɔgɔkun fana kɔnɔ n'a bɛ masaya sigi fana a y'a jija ni masaya kɔni ye tarata jɛn ka alamisa jɛn ka dimanche jɛn o tɛ masaya y'aw bolo o fanga tɛ ɲa fiyewu n'a ye fanga sigi don wɛrɛ fɛn o fɛn na a mankan bɛ caya jeudi vendredi jeudi dimanche mardi donc masakɛ ka kan ka sigi o de la ni ɲɛmaaya sɛbɛn de donc dictature waati la o tun ye tarata de ta parce que o ye don farima ye o bɛ jagoya kow fɔ o la an b'a fɔ politiki ka kan ka mardi éviter ka na dimanche ni jeudi la ni masaya sigira o dɔ la a bɛ sabati n'a y'a ka masaya sigi jumadonya na a bɛ kɛ fanga fagulen de ye mɔgɔw tɛ turu y'a kunna o tɛ kɛ sɛbɛ ye n'a y'a ka masaya sigi araba la a bɛ kɛ fanga kuma camantigi de ye ni kuma tɛ foyi tɛ ɲɛnabɔ wa sibiri n'a y'a sigi o la a tɛ ku ni ɲɔgɔn ye sabu bɛɛ b'a fɔ ka kɛ faama ye donc dimanche ni jeudi ani mardi nka démocratie kɔni bɛ sɔn ka mardi bɔ a la o la
sanjatew la an ka baganko la fanga ka kan ka sigi san minnu na année de rat, année de lièvre, donc lapin. A bɛ se ka sigi fana année de cheval la, a bɛ se ka sigi année de coq la, a bɛ se ka sigi année de chien. Donc nin san 5 fana de ye ayiwa fanga sigi sanw. Ɔ an bɛ ka don min na 2021 o ye buffle ye, 2022 bɛna kɛ tigre ye, 2023 de bɛna kɛ lièvre ye walima lapin ye walima chat n'a y'a faamu cogo min. Ɔ o de kɔni ka d'an ye. N'an y'o jɛn, n'an ye 2023 jɛn, fanga sigi san t'aw bolo fiyewu fɔ année de cheval ka se. Ɔ nka n'a y'a k'aw kunfɛ a bɛ gɛlɛya. Badaw sigila vierge kɔnɔ dolo karamɔgɔw y'a fɔ nka a m'a jate. Badaw sigila Mali yɛrɛ ka indépendant waati dɔ masurunya de la k'a tile to o so kɔnɔ. Mais Dimiso ye fanga sigi kuma ye wa? Non, o ti ɲa o. Hali gɛlɛya bɛ sisan masakɛ kunna parce que a ye fanga ta waati min na waati nɔgɔn tɛ o. N'o tɛ n'a ye fanga di mɔgɔ dɔ ma waati dɔ kɔnɔ a ye a k'a lajɛ. O tuma n tun bɛna bɔ ka nin de fɔ video tɛna janya n b'aw fo ka wale ɲuman dɔn. Ayiwa jamanadenya na bɛɛ k'i jeni yɔrɔ fin. An ta ti kuma langolo ye ka waati d'aw ma dɔrɔn n m'a fɔ a ka misi faa n m'a fɔ a ka saraka bɔ. Mais a ye bɛɛ kelen kan dɔrɔn k'a fɔ nin kuma min bɛ ka fɔ an k'a lajɛ an k'a pousser ka bila a ta la ka filɛ an b'a fana s'a dan na. Donc ne tɛna laɲini ye o dɔrɔn de ye n'o tɛ bi m'a to an bɛ waati ko fɔ ne bɛ san 20. Bintu i tulo tɛ ko n ka kolonkolo fɔ Asimi tulo kɔrɔ ko ka kolonkolo fɔ Choguel tulo kɔrɔ maliyɛnw aw bɔra ka karamɔgɔw lamɛn. A ko k'a ta tɛ tɔgɔ ye, a ko k'a ta tɛ wariko ye, jamana kanu min b'a la u fana jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ min ye jamana ka basigi kɔnɔ ale ta o de ye. Fasodenw wulila an bɛ colonel Sadio Kamara, ministre de la défense et des anciens combattants an b'a fɔ kɛnɛ in kɔnɔ a nalen tile fanga la a ka laɲini ma kɛ foyi ye minɛn bɛ se ka di an ka sɔrɔsiw ma cogo min na kɛlɛkɛminɛnw ka taa se pankuruw ma an filɛ wagati min na sisan a bɛ Rusiw fɛ yen Vladimir Poutine a n'a ka chef d'état-major général des armées u wulila ka se Rusiw fɛ olu kalikan don ko jamana in bɛ bɔ bolo la u taara minɛn ɲini na u b'u ka minɛn ɲini na minɛn dɔw sanna fasodentigi dɔw fana wulila ka taa conseil de sécurité la Nations Unies la ka taa Mali tɔgɔ jugu k'a fɔ olu ye i ka fɔ bala ko denmisɛnninw de bɛ an ka sɔrɔsiw ka armée la Abubakar Sidiki Fɔnba a bɔra ka kunnafoni perepere latigɛ di a kan an ka Abubakar Sidiki Fɔnba lamɛn. Bintu nɛgɛ bɛ cogo di? An balimaw ani sɔgɔma ani wula ani su o bɛ dépend aw dagayɔrɔ la. Abubakar Sidiki Fɔnba min bɛ cɛmancɛ wasabulon na n'a bɛ f'o ma ko conseil national de transition. Bi sɔgɔmada in na an bɛ bɔ ka kuma perepere latigɛlen di aw ma Mali ka avion militaire n'a bɛ f'o ma ko Airbus Casa 295 C295 o avion min ni avion de transport de don n'a fɔra k'a bolo kelen don américains fɛ Espagne kɛrɛnkɛrɛnnenya la américains fɛ a ka kan an da don ni avion ko la maliyɛn bɛɛ k'a faamuya ka tiɲɛ dɔn yanni n ka n da don avion ko in na n b'a fɔ a ɲɛna ka fɔ avion kelen bɛ Mali la kaban an tun bɛ ka filanan de ɲini fɔlɔ min bɛ an bolo a nana de ko walasa an bɛ kɛlɛ min kɔnɔ kɔrɔnfɛ kɛlɛ in a ka se ka nɔgɔya don an bolo aw bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ mobili caman tatɔ olu bɛ attaquer minɛn minnu bɛ don o kɔnɔ u b'o minɛ donc ni avion in kɛra sababuya ye fura o fura bɛ taa kɔrɔnfɛla la a bɛɛ bɛ taa ni avion in fɛ minɛn minnu kan ka taa kuranko sira fɛ énergie ka sira fɛ hali orange malu ni fɛn o fɛn a bɛɛ de bɛ taa nin fɛ n'i ye jateminɛ kɛ avion in saraso avion don a bɛ sarasu ta mais kɛmɛ sarada a bɛ civil min ta o bɛ taa 70 la donc tellement que avion in yɛrɛ ka baara ɲɛna maa minnu ye avion in dilan u nana Mali la u nana avion in lajɛ u ko maliyɛnw sera ka avion in baara ka se degré min ma olu yɛrɛ tun t'a dɔn ko nin bɛɛ bɛ se ka k'a la u kɛra sababuya ye
Asimi Koita nalen fanga la olu y'a ɲini k'u ka avion filanan san n'o avion ko bolo dara décembre kalo tɛmɛnen donc avion wari Mali y'a wari bɛɛ sara ka ban pewu an ye wari laban sara mois de juin avion kun kan ka di anw ma le 6 août ni an bɛ août min na o kalo tile 6 an nana ye k'a fɔ k'a fɔra ko avion ka na ko dɔw ye avion bloqué an taara ɲɛɲini a kun b'an kɔnɔ comme ni avion bɛ dilan i bɛ taa sɔrɔ bɛɛ b'i ka pièce min don avion na jamana o jamana b'a ka pièce di n'o m'a ka licence d'exploitation di o bɛ kɛ sababuya ye avion i bɛ se k'i ban avion ka wuli n'o wari ma d'i ma mais o si kun tɛ problème ye mun de nana fɔ an ɲɛna nin ko in na américains nana fɔ ko jalaki de binnen bɛ anw kan ko anw ka armée cɛ t'a la k'an bɛ denmisɛnnin buruburuniw de ta minnu si ma se armée k'olu bɛ taa don armée la ko fɛnɛ bɛ ten alors que gacha o armée a bɛɛ de armée ye sisan ni kuma in sɔrɔla mun fɛ ja an yɛrɛ cɛ la maliyɛn dɔw de bɛ yan politique ko bunakun fɛ o de taara nin nkalon in tigɛ k'o da américains fɛnɛ ye baara kɛ n'o ye mais an y'a yir'u la k'a fɔ Mali la sarasu cɛkɛ mun bɛ kɛ a bɛ kɛ ni carte nina de i bɛ taa sɔrɔ yɛrɛ ni maa 5000 n'an kan ka maa 5000 ta i bɛ taa sɔrɔ maa 30 de bɛ na ne yɛrɛ fɔnba kumana wagati dɔ la n k'u ka carte nina u k'a bɔ mɔgɔ an ka cɛta la comme u bɛ carte nina bɔ passeport la maliyɛn de la diaspora ka lafiya parce que a carte nina ko yɛrɛ kɛra yuruguyurugu ko de a tɛ ka kɛ tiɲɛ kan et puis a tɛ ka nafa yɛrɛ d'a ma n k'a bɛ ka denmisɛnninw ka baara ko bali n'o nana fɔ anw ɲɛna bi k'anw bɛ ka denmisɛnninw de ta an ka armée la i bɛna ye k'a fɔ nin ye kɔlɔlɔ ye mais min ye ne tɔɔrɔ nin bɛɛ la n'anw yɛrɛ maliyɛn dama minnu bɛ jamana in kɔnɔ ni nin de kɛra anw ka baara ye ka ɲɛsin an ka jamana ma an dun bɛɛ bɛ kule la ko kɛlɛ ka ban kɛlɛ ka ban place nɔfɛ kɛlɛ n'i y'a mɛn ɲɔgɔn politique mɔgɔ tɛ n'i y'a mɛn i bɛ place ɲini jamana de b'i bolo an bɛ maloya de kɔnɔ Mali t'an ta ye bi a y'a ye a yirala an na bi k'a fɔ ko tiɲɛna k'an ta t'an ka jamana ye ka ban avion min bɛ na an lafiya donc an b'an yɛrɛ ɲininka o américains ni o français communauté internationale bɛ mun de la jamana kɔnɔ Mali la yan aw ko aw nana ko ka anw dɛmɛ ka bɔ kɛlɛ la avion min a yɛrɛ kan ka avion ɲini ka da anw ma an m'o kɛ an ye avion san yɛrɛ ye ko avion ka na ko ayi ko anw bɛ denmisɛnninw de recruter jɔnni ye Mali saratu dɔ salen ko denmisɛnnin dɔ don nin ye kojugu ye dɛ donc o de gɛlɛya bɛ o de ye avion ko in tiɲɛ ye donc k'a ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ aw bɛɛ ka nin kibaruya in lase ɲɔgɔn ma an ka avion minɛ kun foyi t'a la juguya de don ka taa Mali kan juguya min don a bɛ kɔnɔna juguya don kɛnɛma juguya don mais an tɛ dɔwɛrɛ fɔ États-Unis n'u bɛ anw dɛmɛni de kama a kɛra ale ni Faransi ye u fɛn fɛn b'a la n'u b'anw dɛmɛni de kama u ka an dɛmɛ mais an ka wari avion sannen k'a b'o bloqué ko parce que k'anw bɛ ka nin sarasu cɛta kɛ munna n'o don yani a ka se avion ko yɔrɔ ma munna olu ma bɔ fɔlɔ ka déclaration dɔ kɛ ko Mali aw ka sarasiw bɛ ka denmisɛnninw de ta k'olu don armée la munna o ma fɔ fo an ka avion bannen kɔ donc nin de janfa bɛ Mali kan a ka kan aw bɛɛ lajɛlen k'a faamuya ko avion ko in a kibaruya de ye nin a ye nin ye sa n'i y'a ye Modibo Keyita ko jugu bɛ kɔnɛ ma a bɛ kɔfɛ k'an k'a bɛɛ kɛlɛ nin ye sokɔnɔ jugu ye dɛ mɔgɔ minnu bɛ nin baara la walahi u ka hinɛ Mali la u ka hinɛ jamana in na mais an kɔni bɛ kelen dɔn cɛ o cɛ ne de ko Mali tɛ lafiya bilahi a bɛ k'i kɔ parce que Alahu Taala b'a dɔn se tɛ maliyɛnw ye mɔgɔw bɛ ka sa don o don mɔgɔw bɛ ka sa cogo min na mɔgɔw bɛ ka sa ten donc nin ye kibaruya ye k'a fɔ aw ɲɛna k'a fɔ ko in yɛrɛ ju ye nin de ko in ju ye nin ye o de y'a kɛ an b'a fɔ an ɲɛna an k'an bolo di ɲɔgɔn ma parce que maa si tɛ jamana in jɔ n'anw yɛrɛ tɛ wa an bɛ baara caman kɛ a ma nɔgɔn dɛ donc avion ko in kuma in de ye nin ye k'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ɲɛna a kunkun n'a ɲɛɲɛ de filɛ kun foyi t'a la donc a bɛna ye k'a fɔ nin na ko kɛlɛ min bɛ Mali la foyi tɛ a tɛ ka dabɔ an dɛmɛli yɛrɛ tɛ yɛrɛ ninnu tɛ ka na an dɛmɛ a gɛlɛya filanan bɛ tali kɛ mun fana kan ni n b'o fɔ aw ɲɛna parce que sisan Assimi Goïta ninnu nalen fanga la u y'a yira k'a fɔ Faransi ale ni anw bɛ kuma ɲɔgɔnya mais Assimi n'a ka gouvernement ko ani dugu bɛɛ bɛ kuma ani Espagne bɛ kuma an ka Maliko la ani Irisi bɛ kuma an ka Maliko la ani Algérie bɛ kuma an ka Maliko la ani États-Unis bɛ kuma an ka Maliko la ani Chine bɛ kuma an ka Maliko la olu tɛ kuma anw place la bilen n'a bɛ fɔ o ma ko relation bilatérale an bɛ k'o baara min kɛ o fana gɛlɛya bɛ Mali kan bi tuguni o de kama an wulila n ko ka relecture de traité bɛnkanfɛn min b'an ni Faransi cɛ n'a kɛlen bɛ ka Faransi yɛrɛ bila a k'i sen to an ka jamana kan ka i kanga anw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ k'an yɛrɛ bila ɲɔgɔn na an ko ka sɛbɛn fura in ka segin a kan
ni singara kan a kɔrɔtɛ ko anw ni Faransi t'an bolo di ɲɔgɔn ma mais Faransi de tɛ taa kuma anw tɔgɔ la bilen bon i y'a ye nin bɛɛ de ye gɛlɛya ye an ka armée kan bon aw bɛ Afghanistan ta ye u ye san 20 u y'o de kɛ yen nɔ u ye san 20 kɛ k'u bɛ k'u kalan u ye san 20 kɛ k'u bɛ ka u ka dugu lakana san 20 u bɔlen kɔ ye kalo 3 a y'a ye rebelles nana Kabul minɛ u nana Afghanistan minɛ donc maliyɛnw a y'aw ɲɛ yɛlɛ quoi diɲɛ kɔnɔ maa si tɛ maa si ka dugu jɔ i place la an bɛ kuma de i tɛ diɲɛ si ye ko kɛlɛ de bɛ dugu jɔ ni mɔgɔ mɔgɔ y'a f'i ɲɛna n'i ye dutigi ye k'i muso n'a ma sɔn k'i ka kuma lamɛn bere ta i ka bugɔ i ka marifa ci a la o y'i jugu ye o gɛn ka bɔ i ka so kɔnɔ ni min ko ko i ni den kana kuma k'i k'i ta kɛ butanta ye o gɛn jamana si tɛ yen min tɛ jɔ ni kumaɲɔgɔnya kɔ an bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ de o kumaɲɔgɔnya min n'anw bɛ n'o kɛ o yɛlɛma wɛrɛ talen o de bɛ ka digi caman na donc an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka miiri jamana in na jamana in bɛ yɔrɔ min na bi walahi n'an ma miiri Mali la jamana t'an bolo dɛ on est sous tutelle des Nations Unies o prévu de yiralen filɛ nin ye aw la mɔgɔ si tɛ mɔgɔ si ka jamana bɔ a la an yɛrɛ k'an ka jamana bɔ a la an k'an bolo di ɲɔgɔn ma ne tun bɛ fɛ ka nin de fɔ aw ɲɛna ka avion ko bunakun fɔ ani gɛlɛya minnu bɛ Mali kan nin wagati in na parce que an bɔda de bɛ ka ɲini sisan o bɔda ɲinini a tɛ taa gɛlɛya kɔ mais an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka jamana in jɔ hakɛto b'a la salala Muhamadu Bintu an b'i fo nin ko ye Abubakar Sidiki Fɔnba membre de CNT sanga in kɔnɔ a ka bilasiralikan avion ko min n'a kuma n'a wulilen don ka ɲɛfɔli k'a kan a ka se ka faamuya Mali marabagaw ka wulikajɔ min bɛ sanga in senna sanga in kɔnɔ jamana in ka se ka bɔ janfa kɔnɔ jamana in ka se ka bɔ Faransi bolo colonel Assimi Goïta n'a ka cɛdenw olu de wulilen don ka yira Faransi la Faransi bɛ min dɔn olu b'o dɔn bi ko jamana in sɛgɛnna fɛn bɛɛ bɛ Mali kɔnɔ mais fasoden maliyɛn sɛgɛnna Assimi a n'a ka cɛdenw u wulila ka fɛɛrɛw sigi sen kan an bɛ aw fo jamana ta fanga Ala ka di aw ma Bintu an bɛ nin bɛɛ lajɛlen na Sumayila Mayiga a taara kaso la dɔw wulila I ka faamuya b'a la kuma bɛɛ lajɛlen fɔra ko Sumayila bɛ kaso la Sumayilu Bube bɛ kaso la bi ko ani kasobonba man kan ko Mali ye justice sélective ye mun de kɛra Bube fɛ dɛ général de division Yamusa Kamara sanga in kɔnɔ ko tiɲɛ tɔgɔ de wagati a ye mun de fɔ an ka dɔ lamɛn général ka dantigɛ kan na ko Bube bɛ se ko caman na général kuma b'i bolo Sumayila Bube Mayiga a bɛ se ko caman na a bɛ se ko caman na ne tɛ politique wɛrɛ ne tɛna politique kɛ bi n tɛna politique kɛ sini ne tun ye sɔrɔdasi de ye n ka baara ye min ye ne san 36 de kɛ sɔrɔdasiya la hakili la n kan ka dɔɔni faamuya o la don dɔ kɛra président y'an mɔgɔ damadɔ wele ale kun b'a la Tumani Jime Jalo kun b'a la Sara Samakala hinɛ la o fana kun b'a la ani a ka directeur de cabinet Mahamadou Kamara ani Bube yɛrɛ anw sigilen bɛ journaliste minnu fagara Kidal Ghislaine Dupont ani Claude Verlon olu fagalen président y'an fara ɲɔgɔn kan k'ale kɔni kun y'a ŋaniya ka médaille d'u ma l'ordination k'u o d'u ma a ka y'a décision bɛɛ kun ta décision bɛɛ kun tara ka ban tɔ tora dɔrɔn ka cérémonie organiser ka médaille d'u ma ne bolo yɛrɛ ko jina ko kuma jumɛn bɛ fɛ ne ko bon ko président ko ne bɛ basa bɛ ko dɔ dɔn ne t'o kalama mais ne t'a faamuyara la n ko journaliste minnu nalen bɛ Kidali la hakili la o kun tɛ an ka baara la dɛ u nalen bɛ baara min na ala kelen de b'a dɔn Mali ka baara kɔnɔ kun tɛ ni ala y'a kɛ u nana kasara y'u sɔrɔ o tɛ mɔgɔ si ka laɲini ye mais ne ka di ma n ko olu ka kan mais ne hakili la I k'a kɛ chevalier ye n ko o bɛ wasa parce que n ko an ka sɔrɔsi caman bɛ ka bin don o don mɔgɔ wɛrɛ nana an dɛmɛ yan bi o caman fana bɛ bi officier ma di olu ma fo ka di ninnu ma n ko ne hakili la kɔni a kɛ chevalier ye n ko o kɛra an ka ɲɛ a ko k'i ka kuma o ye tiɲɛ ye n mana kɛ chevalier ye a ma miniti kelen ma a ko ayi n mana kɛ officier ne ko wa e de ye président ye ne hakili la n ta de f'i ɲɛna mais min ka di I b'o de kɛ n ko ne kɔni hakili la n ko n'i tun y'a kɛ chevalier ye n ko o de kɔni tun ka ɲi
a ko d'accord ko m'a kɛ chef an bɔlen ne y'a fɔ n ko n ka président ni n ko maninka ka kuma tɛ ko kirisi min daminɛ ye tu bisimila i b'a kun mana banni nɛmaya bɔ o kana bala mɔgɔ la n ko fo mɔgɔ min ka laban ni ye président kunturu ka division yɛrɛ miniti 5 kɔnɔ siɲɛ 3 n ko ne m'a faamuya ni kuma fɔra i bɛ i sigi k'i hakili la munumunu ka sɔrɔ k'i ka décision ta bon an tɛmɛlen o kan décoration ko bana sɔrɔ an bɛ taa ma an kun bilenna jamana kunkolo an bɛ ɲɔgɔn hakili la falen jamana kunkanko la an kun bɛ ka baro kɛ bubu nana fɔ ko ko sɛbɛnbali bɛ yan ka minisuma lakɔlɔsi a sɛgɛnn'o kan fo siɲɛ 2 ne ko bubu n ko o t'a ɲɛ yɛrɛ n ko ni minisuma kun tɛ se ka yɛrɛ lakɔlɔsi k'u bɛna mun k'an ne fɛ yan u bɛna mun k'an fɛ u tɛ se k'u yɛrɛ lakɔlɔsi fo tubabu de bɛna u lakɔlɔsi u bɛna mun k'an ne fɛ yan ko an nana ko k'an dɛmɛ n ko bɛ ɲɛfɔli k'i ye i k'a faamuya ne ye san 36 de kɛ sɔrɔsiya la ne hakili la ne bɛ min dɔn a la e t'o dɔn a la n ko ninnu bɛɛ ka laɲini ye min ye ka n'an dɛmɛ ka lakara sabati mais n ko bɛɛ ni jɔyɔrɔ don dɛ n ko minisuma ka baara ye min ye o kana fara an ka finitigiw kan ka basigi la na jamana kɔnɔ o minisuma ka baara sɛbɛnbali ka baara ye min kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka jatigi welekɛlaw k'olu kɛlɛ olu ka baara yɛrɛ y'o ye a 2 bɛɛ kɔni bɛ kɛ basigi sinsin jamana kɔnɔ mais k'u tɛ kelen ye dɛ ko finitigiw kelen mais mamana ko tɛ kelen ye ninnu ko danfara de bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ o danfara de filɛ nin ye o man di a ye parce que ale tun b'a fɛ de ka président ka laɲɛgɛ ale dɔn pour que a k'a dɔn vraiment ale b'a ka baara dɔn mais a ma se ka fɛn fɔ parce que ne ye min fɔ o de ye tiɲɛ ye réunion wulilen tile damadɔ kɔfɛ ne y'a mɛn a ka cabinet mɔgɔ dɔ la a ko bubu ye kali k'a b'i bila kaso la ala tulo bɛ n kan na k'a b'i bila kaso la ne ko ka ne bila kaso la n ko ne mun de kɛ a bɛ ne bila kaso la ni dalilu jumɛn de ye a ko n ka hakili to n yɛrɛ la. général an ka kɔrɔfɔ tɔ to émission nalen na ni alaw tala sɔnna ma mun de la e bɛ taa kaso la mun de kɛra i bɔra mun de kalama vérificateur général ka rapport min kɛra Bubey ka wagati la ministère de la défense la mun de kɛra Bubey fɛ ni ala sɔnna an bɛna a kibaruya tɔ da n balimaw aw tulo kan ko Bubey bɛ kasobonba la k'aw a n'aw man kan député taara kasobon na maliyɛnw anw sigilen kun don député maa joli de bɛ député kelen sigi Mali kɔnɔ yan maa 200 o de bɛ député kelen sigi député taara kaso la maa joli bɛ mairie sigi Adama Sangare bɛ kasobonba la Bubey ka usa kasobon ma wa Bubey ka usa kasobonba ma wa maliyɛnw an ka ɲa yɛlɛ an ka bɔ mɔgɔ ko la merci à la justice malienne merci au ministre de la justice des droits de l'homme garde des sceaux fɛn min ye Mamadou Kassoge an b'a fo encore merci à la justice malienne kɛnɛ in kɔnɔ nin bɛ miiri jigin dɔgɔkɛ la Ahmed Dramane Traoré chargé de mission au ministère de la justice des droits de l'homme garde des sceaux nɔgɔ ni sɔgɔma n dalen bɛ la n'aw ma bɔ Maliki Kulubali ka trace in kɔnɔ jamana in faso bɛ jan faso bɛ tilen kiri bɛ la tilen fasodenw ni ɲɔgɔn cɛ Asimi i b'i hakili to a la e de ye président ye bi i ye sɔrɔsi ye lakana i bɛ dɔ kalama la wagati tɛmɛnenw na coup d'état kɛlen aw kun kɛlen bɛ ka fɛɛrɛ minnu sigi sen kan Mali kɔnɔ sɛgɛsɛgɛliw la bunadamadenw bɔn ka don na minnu bɛ bɔ minnu bɛ don kariw kɔnɔ avion kɔnɔ a ye dɔ fara aw ka surveillance kan aw ka lakana fɛɛrɛw a ye dɔ fara kan an bɛ ka ɲinan an ka lakana tigilamɔgɔw bɛ ka ɲinan an juguw bɛ an senkɔrɔ an juguw bɛ Mali kɔnɔ yan u bɛ Bamakɔ yan an ka hakili to a la an hakili to a la k'a fɔ ko juguw u bɛ an senkɔrɔ yan juguw u tɛ yen na fɛɛrɛw bɛ sen kan ne ta ye bilasirali ye ka kuma di aw ma n'an bɛ se ka mɔgɔ kelen ta sabula wagati kɔni sera nɛgɛjuru sira o ye 20 80 08 08
minnu bɛ ka weleli kɛ n ka nɛgɛjuru sira la n bɛ hakɛto ni k'aw fɛ sabula yamaruya ma sɔrɔ ɲamaso fɛ halibi n ka fɛɛrɛ sigi sen kan pour que n ka se k'aw ta n ka nɛgɛjuru la n bɛ o hakɛto ɲini kɛ aw fɛ don nalenw na ni Alahu Taala sɔnna ma an bɛ dɔ bɛ da la Bintu a bila ka don ma kelen ani sɔgɔma an b'a denbaya bɛ di n tora to la Mamadu Tarawele miniti kelen b'i bolo Mamadu bisimila d'accord polisiw ka ko n'o bɔli in na ne b'a fɔ u ma sariya bato parce que ni civil dɔ de tun ye nin fɛn u b'a fɔ non civil tɛ sariya bato mais olu yɛrɛ sariya tigitɔ tɛnitigi olu bɛ bɔ cogo di ka taa kasobo wala k'u bɛ taa violence kɛ yen nɔ fo olu ka mɔgɔ kelen de minɛ la n'an bɛɛ y'a kɛ ko ni dɔ ka ma filanan an bɛ se k'o ta ka miniti kelen di o ma sabula i ka faamuya b'a la wagati ko de don Maliki Konate ɲan b'i bolo la hali bi laɲini kɔni a ka gɛlɛn sabula i bɛ tila ka na don i bɛ nin fɛla fɔ ka ba ka plateau ma kɔnɔ awɔ an ka kuma di kɛnɛmamɔgɔw ma minnu bɛ ka sira ɲini sanga in kɔnɔ Bintu dɔ bɛ da la wa a ni sɔgɔma allo 20 80 08 08 a bila ka don wagati banna d'accord ni maa kelen bɛ se ka ta Bintu an k'o ta kɛ allo Sori ko basi kɔni tɛna Jallo an bɛ Ala fo ka barikada Sori waati an m'an tɛgɛ sɔgɔmada foli ka lase i ma a diyara n ye Sori jamana an y'a kalifa Ala ma Ala mun tɛ kalifa tiɲɛ a dira a tigi ma ko jamanakuntigi ko an ne bonya ka fɔ an ka jamanakuntigi bonya a tulo b'a la Sori waati banna ka ban n b'i fo k'i barikada salamu aleykum wa rahmatulah n yɛrɛ kuma b'an kɔnɔ ka fɔ bi mais waati banna an bɛ hakɛto ɲini kɛ bɛɛ lajɛlen salamu aleykum wa rahmatulah merci beaucoup Bintu ni kun ye Nuhu Koyita ye ale kun ye maa laban ye wagati kɔni nana se sabula nɛgɛ kaɲa 8 sanka 53 an y'o sɔrɔ émission faso kunkan kɔnɔ wagati min sugantira ka di an ma ɲɛmaso fɛ o wagati nana coko foli ani tano an b'a kɛ bɛɛ lajɛlen maa kun sɔgɔlen b'an na sanka in kɔnɔ Maɲanbugukaw Labas Jire n'a ka denbaya Madame Jire Kaja Jallo Madame Jire Awa Mayiga an ka musokɔrɔba tulo bɛ n na Madame Dumbiya Asan Kulubali Maɲanbugu Teremba kɔfɛla la a tulomana sanga in kɔnɔ ka taa se Musa Dumbiya ma médecin colonel de la protection civile Famaka Dumbiya a n'a ka denbaya Maɲanbugu an b'u fo Madame Kulubali Wasa Samake Maɲanbugu mairie la an b'a fɛnɛ fo ka taa se Madame Diallo Fatumata Dumbiya école communautaire les Perdreaux Banagabugu Yves Dolo ka taa se Tanti Basso u tulo b'an na Madame Mayiga Awa Dumbiya Maɲanbugu concession rurale a fɛnɛ tulo b'an na sanga in kɔ ne ba ko Ala ka bana ban pewu Ala k'i sigi i yɛrɛ ma wagati a nana coko sanga in kɔnɔ DG des douanes du Mali Mamɛd Dukara n'a ka cɛdenw k'aw fo Musa Mariko yɛrɛ service la a tulo b'an na Senu k'aw bɛɛ lajɛlen fo ka walemadɔn directeur Mamadou Jara complexe scolaire Fantasori k'aw bɛɛ lajɛlen fo Madame Kulubali Bintu Napo tɛgɛ tun bɛ nɛgɛ la ne tɔgɔ Sori Burama Jalo wagati sina coko Usman Togo a bɛ wulikajɔ la Isa Kaba n'a ka maaw u bɛna se kɛnɛ kɔnɔ sanga in kɔnɔ k'aw bɛɛ lajɛlen fo ka walemadɔn wasalam